aw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn depuis dugu jɛra sisan k'a fɔ ko tentative de coup d'état ko Guinée Bissau ani Mauritanie o kunnafoniyaw b'an bolo ni Ala sɔnna ma ko o di aw ma a ko bɛ cogo min na a ko kɛra cogo di ni Ala sɔnna ma an bɛ a walawala aw ye o tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ko fɛn min ye jamana saba ye n'o ye Mali Burkina Niger olu ministre des affaires étrangères nin waati na olu bɛ ɲɔgɔn ye la jaabi dɔ tun kan ka bɔ kunun nka baara caya kama ani programme wɔɔrɔw donna a sen kɔrɔ donc o y'a kɛ kunun conclusion ma se ka kɛ mais conclusion bɛ bɔ bi ni Ala sɔnna ma n'a ma bɔ wulada in na conclusion bɛ bin sufɛla la nka kunun olu fana ye wulikajɔ dɔw kɛ sufɛ an b'olu fana kibaruyaw k'olu da aw tulo kan inshallah an tila ka aw tulo lasɔmi fana fɛn min ye armée nin waati na fɛn min an jugulamɔgɔ dɔw olu sigilen don ka fake news caman dilan n'o ye kunnafoniya kolon caman ye ka to ka armée ka communiqué u b'a ladege k'a bila walasa u bɛ se ka fili don baara la walasa u bɛ se ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka na ni jatigɛ ni jawule ou bien ka armée yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ cogo min na an bɛ tila k'o fana fɔ aw ye pour que aw bɛ se ka aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la n'o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ émission laban ni min ye o ye nin waati na an ka armée donna Kidal fanga bɛ an ka armée la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ani Burkina Niger armée b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin waati na mɔgɔ caman kɔni bɛ ka négociation ko kuma fɔ an ka jateminɛ la négociation n'an ko k'an bɛ taga don o la risque min b'o la an bɛ n'o analyse fana kɛ risque min bɛ nin waati na n'an ko k'an bɛ négociation kɛ terrain kan ka sɛbɛn to an bolo n bɛ n da don o risque fana la inshallah o kuma video an b'a ɲini aw fɛ aw ka a partager kosɛbɛ foli ani tanuni halisa ka ɲɛsin Cherif Tiami Haidara kabakofura tigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle walima bana wɛrɛ mana kɛ aw la bana min ni a ye aw kamana gan a ye Cherif Tiami Haidara a y'a sɛgɛrɛ joona aw tɛ fɔ aw jigi kɔ a kabakofura bi alhamdulillah ne yɛrɛ y'a kabako ye ɲɛ la mɔgɔ ka lakali tɛ ne yɛrɛ y'a fura dɔ essayer bi min kale aw ye ne yɛrɛ ye fura dɔ essayer bi halisa kabako bɛ ne yɛrɛ la Cherif ka numéro 70 08 04 08 fura kɔrɔ dɔ bɔlen don sisan nɔ a tɔgɔ ye ko dimi banna aw minnu bɛ yen nɔ ni aw kunbɛrɛw bɛ ka aw dimi walima aw minnu bɛ yen nɔ ni dimi wɛrɛ bɛ aw la ne kɔni ta kun ye genou ye dimanche tɛmɛnen dimanche o dimanche an n'an ka denmisɛnninw bɛ match amical kɛ dimanche tɛmɛnen match amical ne famana entraînement ma an taara don denmisɛnninw cɛla ko n bɛ ballon tan n ko n bɛ bi don n genou ŋaya kɛra n kɔrɔ a kɛra sababu ye ka genou dimi bila n na dimanche fo bi ne bɛ segele la n sen kan waati dɔ yɛrɛ kɛra la n kun tɛ se ka hali tagama an kɔni tora ten dimanche fo kunu kunu ka ni Tiami to baro la a ko ma ko fura dɔ bɔra ko fura in a ka fisa dimi ma kosɛbɛ ne ko n ko a na kɛ n'o fura bɔra ne kama parce que ne yɛrɛ filɛ nin yɔrɔ min na tagama ka gɛlɛn ne yɛrɛ ma sisan ko nin ko ka nɔgɔn kosɛbɛ yɔrɔnin bɛ wele bila la fura sera ne ma bi n bɛ ka taga juma la waati min na a y'a sɔrɔ n bɛ ka segelen sen kan tagama yɛrɛ ka gɛlɛn ma fura nana di yan n seginna ka don so kɔnɔ ka tulu in k'a mun genou na n y'a mun genou na ka n sigi 5 minutes kɔnɔna la o 5 minutes dafara n wulila ka ɲɛsin misiri ma n commencera k'a sentir dɔ bɛ ka bɔ dimi na n tagama sen bɛ ka tile a y'a sɔrɔ ni n ko n bɛ seli sigili ka gɛlɛn ma fo ka n jɔ dɔɔni k'a seli ka n turun kunbere kɛ ka seli mais n taara misiri la an ye juma jogo 2 seli n ye sigi a ma fɛn k'a la n segira ka na so n bɛ ka kuma aw fɛ nin waati min na dimi a tununa a bɛ n'a fɔ n'i ye fɛn to ɲɛyɛlɛ ou bien n'i ye bobo n'a a da sigira a ma i b'a dɔn a ka kuma tɛ nɔgɔya depuis n bɔra juma na fo sisan fo n bɛ tagama la ka tagama a bɛ ka kɛ ɲɛna nkalon ye a fura in ale de filɛ nin a tulu don genou dimi bɛ aw minnu na walima dimi bɛ aw fari fan wɛrɛ fɛ a ye nin fura in ɲini alhamdulillah a kɔni fisara ne genou ma nin waati na ne genou alhamdulillah kɛnɛyara wa a bɛ n kɔnɔ ni ci wɛrɛ ma cun kan wulada in na denmisɛnninw ye dimi min donna dimanche tɛmɛnen fana bɛ taa n da sɔrɔ o la bi Cherif Tiami Haidara o ka téléphone numéro ye 70 08 04 08 o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen maliyɛn minnu bɛ États-Unis minnu bɛ Canada minnu bɛ Faransi Espagne Allemagne Belgique minnu bɛ Angleterre ni aw bɛ fɛ ka wari ci kana Mali la lafiya kɔnɔna la basigi kɔnɔna la ani lakana kɔnɔna la k'a sɔrɔ aw ma fɛɛrɛ sara wa a bɛ wari ci mɔgɔ min fana ma a bɛ wari sɔrɔ a sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la wari bɛ taga bin a ka Orange Money kɔnɔna la fɛn min Sendwave ye olu y'o nɔgɔya Sendwave ye application ye
ni iPhone bɛ aw bolo a ye taga App Store sanfɛ a b'a télécharger ni Android de bɛ aw bolo a ye taga Play Store kan a b'a télécharger n'a y'a télécharger aw ka ciliko fɔlɔ fɛn min 10 € o juru bɛ don aw la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen aw kana ɲina n'aw donna a ka profil kɔnɔna la code promo aw b'a sɛbɛn Drissa 10 n'o kɛra o ye aw ye dɛmɛ don ne yɛrɛ ma a ye wari min ci aw somɔgɔw b'a sɔrɔ ne fana bɛ dɛmɛ n ka baara kɔnɔna la Sendwave ale application n'aw taara Play Store kan a b'a sɔrɔ yen n'aw taara App Store fana kan a bɛ ale application sɔrɔ yen a ka teli wa kalo kɔnɔ aw bɛ se ka wari ci fo 10 000 € a b'a dɔn ka di k'a fɔ a b'a dɔn ka di o tuma nin waati in na Sendwave ale filɛ nin ye n'a taara a bɛ nin télécharger maliyɛnw a ye video partager kosɛbɛ sɔgɔmaden na an bɛɛ lajɛlen solila ka mɛn k'a fɔ ko fɛn min ye Guinée Bissau ye n'o ye Umaru Anbalo Sissoco ni ale waati min n'a tun bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔ la a ye ko caman ta ka Mali sɛgɛrɛ ka juguya caman ta ka Mali sɛgɛrɛ an b'a lɔdɔnna k'a fɔ ko Umaru Anbalo Sissoco yɛrɛ n'ale ye Guinée Bissau président ye nin waati in na a bɛ voyage la fɛn min COP 28 ye o bɛ sen na ale yɛrɛ bɛ o COP kɛnɛ kan nin waati in na n'i ma fili a kan ka kɛ Dubaï ale yɛrɛ bɛ o kɛnɛ kan nin waati in na donc a taara k'a ka palais lankolon to mun de kɛra a ka jamana kan ministre fila bɛ yen ministre kelen o ye ministre de l'économie ye ministre kelen o ye secrétaire dɔ ye mais arande ministre b'a bolo kunu walima kunasini olu de nɔ minɛna sariya fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye dolari wari o miliyɔn 10 k'u y'o labɔ ko taayɔrɔ ma ye a la donc k'u y'a labɔ yuruguyurugu la ministre de l'économie ani ministre wɛrɛ donc ko ka u nɔ minɛ olu mɔgɔ fila minɛna k'u don bɛrɛ lɔ donc olu donnen bɛrɛ lɔ fɛn min ye u ka officier ba dɔ bɛ yen ni ale ye Congo ye ni ale ye garde républicaine ale ye o ɲɛmɔgɔ dɔ ye ale de ye mɔgɔw fara a yɛrɛ kan k'u bɛ taga ninnu mɔgɔ fila libérer donc o marifa ciw de tun bɛ sen na o mugu ciw de tun bɛ sen na u kɔni tun sera ka mɔgɔ fila ninnu labɔ ka taga n'a ye f'u ka kan kɔnɔna la nka fɛn min ye Guinée Bissau force spéciale Faransi b'a la parce que nin waati in na Guinée Bissau présidence yɛrɛ Umaru Anbalo ale lakanalen don sɔrɔdasi 600 fɛ minnu ta ye Guinéen ye olu ye dunanw ye olu de bɛ k'ale yɛrɛ lakana nin waati in na donc u kɔni tun sera ka nin mɔgɔ in fila ye k'olu labɔ ka taga n'u ye donc marifa ciw kɔni tun bɛ sen na a tun bɛna laban coup d'état la wa a tun bɛna laban fɛn wɛrɛ la mɔgɔ t'o dɔn nka bi fɛn min ye Guinée Bissau force spéciale ye olu fana wulila ka mɔgɔ ninnu nɔ minɛ a kɔni kɛra marifa ci ye fɛn min nin waati na Guinée Bissau présidence ale sera tigɛlen don mɔgɔ tɛ taga ye mɔgɔ tɛ don ye mɔgɔ tɛ bɔ ye mais fɛn min ye u ka officier min n'ale Congo ye ale min taara nin mɔgɔ fila labɔ n'olu ye kɛlɛ in daminɛ kɛlɛ ma ja ale la kɛlɛ dagoyara la sabula force spéciale sera ale la wa a y'a yɛrɛ di nin waati na ale y'a yɛrɛ di u y'a minɛ u taara ni a ye mɔgɔ fila min fana n'a tun y'olu fana exfiltrer ka taga n'olu ye o mɔgɔ fila u y'olu fana minɛ ka tɔgɔlu bila kasobon na u nɔ la o kuma nin waati na an bɛ yɔrɔ minɛ n'a fɔ sisan fɛn min ye Guinée Bissau ye a bɛ n'a fɔ fanga kɔni bɛ président ka mɔgɔw bolo nin waati na dugu yɛrɛ o contrôle bɛ olu bolo nin waati na donc tentative de coup d'état walima fɛn wɛrɛ a kɔni ma se ka sira sɔrɔ a daminɛna nin daminɛ cogo la wa a labanna nin laban cogo la nin waati na fɛn min ye u ka sɔrɔdasiw ye olu bɛ ka dugu larawe nin waati na Olivier fɛn plutôt Congo min ye ko in daminɛ ale fana ale y'a yɛrɛ di ale bɛ bɛrɛ lɔ nin waati na nka a kɔni kɛra sababu ye mɔgɔ dɔw ni tora la sɔrɔdasi dɔw ni tora la sɔrɔdasi dɔw banna wa u ye sɔrɔdasi caman wɛrɛ fana bɛ yen nɔ u ye minnu minɛ n'an bɔra Guinée Bissau an bɛ taga Mauritanie kibaruya misɛnninw bɛ ka carin fana k'a fɔ ko Mauritanie ko dɔ bɛ sen na min bɛ Mauritanie exactement o ye jumɛn fɛn min ye Mauritanie officier dɔw bɛ yen nɔ n'o ye lieutenant colonel Ahmed Ould Hassan ani colonel docteur Sidi Eli Ould Bakar olu fana dɔw ko sɔrɔdasi kɔrɔw don dɔw ko halisa k'u bɛ baara la olu fana farala ɲɔgɔn kan ka video dɔ de kɛ video min o ko cogo di proclame avoir formé un front national pour le changement appelant à se débarrasser du régime corrompu du président Gazouani. Donc olu ye video dɔ kɛ k'a fɔ video in kɔnɔna la ko olu ye jɛkulu dɔ bila sen kan
jɛkulu min ni a ka baara bɛna kɛ jumɛn ko ka wuli ka jɔ kɛ walasa président min Mauritanie nin waati na n'ale Gazuwani ye ka ale bɔ fanga la sabula k'ale ka fanga ye yuruguyurugu fanga ye donc ni sɔrɔdasi ninnu farala ɲɔgɔn kan u kɔni y'a déclaration kɛ vidéo la nka a bɛ réseaux sociaux de kan u ma taa terrain kan fɔlɔ u ma ye comment dire la u ma ye terrain kan fɔlɔ donc mɔgɔ t'a dɔn vidéo in kɛra waati min na a kɛra yɔrɔ min na mɔgɔ t'a dɔn fana n'a sɔrɔ ni mɔgɔ in fila in fana n'a sɔrɔ n'u bɛ Mauritanie de ou bien n'u bɛ Mauritanie kɔ kan olu kɔni ye nin kɛ u y'a vidéo kɛ u y'a posté k'olu bɛna olu ye jɛkulu dɔ bila sen kan u bɛna wulikajɔ de kɛ walasa Mauritanie président ko ka ale bɔ fanga la sabula k'a ka fanga ti fanga jɛlen mais an kɔni bɛ min dɔn Mauritanie situation actuelle la o ye président kɔrɔ min fana tun bɛ yen o président kɔrɔ ale fana ka jugement bɛ sen na n'i ma fili yɛrɛ a condamné la mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ ni o fana ɲuguɲugu bɛ ka ɲagaɲaga wuli fan dɔ fɛ sabula président min wulila ni Gazuwani nana Gazuwani fana bɛ k'o président juger ale kun condamné na hali waati dɔ la nka an bɛ dugawu kɛ halisa fɛn min ye basigi ye o ka na farafinna ka hɛrɛ bɛ min na o ka kɛ Mauritanie ka hɛrɛ min na o ka kɛ Guinée Bissau ka hɛrɛ bɛ min na o ka kɛ Mali ka hɛrɛ bɛ min na o ka kɛ n'an bɔra yen an bɛ taga sura fɛn min ye jamana in saba ye n'o ye Burkina Mali Niger AES jamanaw Chad de Libre Tago groupement signalen kɔfɛ kunu an ye kibaruya di aw ma k'a fɔ ko fɛn min ye jamana in saba ministre des affaires étrangères ye k'u ye baara dɔ daminɛ kunu ka bɛn novembre kalo tile 30 ma o baara a tora sen na kunu fo ka taa su ko o baara min n'u tun kan ka communiqué de kɛ kunu baara cayara olu ma se ka kɛ nka ni ala sɔnna ma bi conclusion kɔni a kan ka bin n'a ma bin wuladen na a bɛ bin sufɛ de toute façon n'u kɔni tilala diyagoya don bɛnkan kɛra min kan o b'a da jama tulo kan nka yanni bɛnkan ka u bɛnna min kan yanni o ka bɔ yanni baara yɛrɛ ka ban u y'a kanu sɔrɔ a jamana saba ministre des affaires étrangères u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan Ablaye Diop tun b'u ɲɛma u taara bɔ an ka premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga u taara bɔ ale u taara bɔ a ye ka taa fɔ ko olu nana kana bonyamasegi k'a ye kana bonya wa u ye baara minnu kɛ yanni u ka tila baara ninnu na yanni baara ninnu ka bɔ kɛnɛ ma k'u nana yira fɛn min ye premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga la a fana ka baara ninnu lajɛ a bɛ se k'u bilasira ni min ye a bɛ se ka ladilikan minnu d'u ma walima a bɛ se ka hakilila wɛrɛ minnu d'u ma a hakɛ to baara in kɔnɔna la donc u taakun kun ye o ye donc u taara hakilila minnu bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga fɛ n'ale Mali premier ministre ye ale y'o d'u ma ladilikan min b'a bolo a y'o d'u ma u ye baara min fana kɛ ko yanni ka baara in bɔ kɛnɛma u taara baara in fana da a ɲɛ kɔrɔ a fana hakililata ye min ye a y'o d'u ma fɛn min ye Burkina ministre des affaires étrangères ye ale y'a yira kɛnɛ kan k'a fɔ ko nin baara bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamana in saba ka nin baara in kɔfɛ ko ci kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ale da foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ a da ka ɲɛsin docteur Choguel Kokala Mayiga ma o ci kɛrɛnkɛrɛnnen ye jumɛn ko fɛn min ye Burkina premier ministre ye n'o ye Apollinaire ye k'o ye ci kɛrɛnkɛrɛnnen don ale da ko n'a nana bɛ k'a ka foli lase docteur Choguel Kokala Mayiga ma sabula ko ale Burkina premier ministre ye bɔli min kɛ Mali la k'a kunbɛnna ka ɲɛ a bɛrɛbɛrɛla ka ɲɛ a bisimilala ka ɲɛ wa a ka séjour fana Mali kɔnɔ alhamdulilayi k'a kɛra nisɔndiya kɔnɔna la ko sababuya bɔra docteur Choguel Kokala Mayiga la donc ko fɛn min ye ministre des affaires étrangères ye n'a taara sura k'a ka nin bonyamasegi foli kɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ye n'ale Mali premier ministre ye fɛn min ministre ye ale fana ma bin ni ci ye a ma talo n'a ye a ma ɲina o cikan ale fana y'u da tabali kan k'a fɔ ko a ka premier ministre ye cikan kɛrɛnkɛrɛnnen min don a da k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga ye ko o ye nin ye o ɲɔgɔn kɔni kɛra sura fɛn min ye dugu jɛlen baaraw tora sen na halisa baaraw bɛ sen na an t'a dɔn baara bɛna kuncɛ waati min na an t'a dɔn conclusion bɛna bɔ waati min na an t'a dɔn yɛrɛ n'a sɔrɔ ni annonce bɛna kɛ waati min na nka n'a kɔni kɛra waati o waati ni fɛn min bɔra la komi nin waati na kuranko togoya ka gɛlɛn sufɛla fɛ n'i y'a sɔrɔ kuran tɛ yen video kɛli bɛ gɛlɛya mais a kɛra cogo o cogo hali n'a sɔrɔ ni an bɛ a jaabi kɛ sɛbɛnni ye an bɛ a jaabi kɛ sɛbɛnni ye k'a di aw ma n'a ma se k'a kɛ sɛbɛnni ye sini ni ala sɔnna ma n'o ye sibiri nɛgɛ kanɲɛ 14 waati an bɛ kɛ Danaya TV kan conclusion an bɛ a décrypter yen nɔ o la ni aw ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ su in na a bɛ se ka taga an lajɛ sini nɛgɛ kanɲɛ 14 waati sibiri Danaya TV kan an bɛ conclusion ninnu ni ala sɔnna ma an b'a analyse kɛ ɲɔgɔn fɛ donc AES kun ka fana baara minnu bɛ sen na o ye nin ye an bɛna an ka analyse la ani an ka faamuyali an y'a ye waati laban na Mali armée donné Kidal video a kɔnɔ ɲɛna ka partager Mali armée donné Kidal surtout Torosu bolilen mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko ka négociation kɛ walasa fɛn caman bɛ se ka kɛ ne bolo négociation kɔlɔlɔ b'a la
a kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ sɔn ka juguya ka tɛmɛ a nafa kan. Ne bolo a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye jumɛn o ye n'an ko k'an bɛ négociation kɛ bi ani jɔn de bɛna na négocier. Le Mali va négocier avec qui? Force jumɛn de bɛ terrain kan ani minnu bɛ kɛlɛ la. Aujourd'hui jamana yɛrɛ n'o ye Mali yɛrɛ an ka procureur ye enquête dayɛlɛ AIC y'a ɲɛmɔgɔ kama pour terrorisme, MNLA ɲɛmɔgɔ pour terrorisme, CSP mɔgɔw pour terrorisme. Donc ça veut dire que c'est des regroupements terroristes. Donc mɔgɔ minnu ɲɛmɔgɔ ye terroriste ye, comment est-ce que bi bi na an ye terroriste minnu kɛlɛ n'u bolila an bɛ taga mun négociation kɛ ni o terroriste ye tuguni, alors que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o terroriste u tɛ négociation mɔgɔ tɛ, jamana ma deli ka négociation kɛ n'u ye fɔlɔ ka bɛn ka sigi, i b'u kɛlɛ ni ser'u la de u bɛ taga fan wɛrɛ fɛ. Donc n'an ko k'an bɛna négocier bi an ni jɔn bɛna négocier parce que bɛɛ fɛn kelen ye tiɲɛ ye k'a fɔ ko an ni rebelle ka négocier après k'an bɛ ka ɲɛsin terrorisme ma ko ka terroriste kɛlɛ, rebelle ti terrain kan, terroriste de bɛ yen. Donc n'an ni mɔgɔ mɔgɔ négociera c'est comme si en d'autres termes an ni terroriste de bɛ ka négocier. O terroriste dun u tɛna n'an to yen. C'est comme si an bɛna na temps dɔrɔn de d'u ma u ka t'u labɛn, an bɛna temps de d'u ma u ka fɛrɛ, an bɛna temps de d'u ma u ka wari sɔrɔ, an bɛna temps de d'u ma u ka minɛn sɔrɔ, an bɛna temps de d'u ma u ka mɔgɔ sɔrɔ, an bɛna temps de d'u ma k'u labɛn k'u kɔgɔ kosɛbɛ ka tila ka segin ka na an attaquer tuguni. Donc ne bolo négociation minnu bɛ taga wolo la an kan ka an yɔrɔ ma janya o la. A fɔlɔ o ye fɔlɔ ye. Filanan ye jumɛn? An ni minnu yɛrɛ bɛ en face mɔgɔ bɛ k'a fɔ ouais an ni rebelle bɛ se ka négocier accord kiri. Non non non. An ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ b'a dɔn ninnu ye Faransi ka pion ye. N'i ko ko an ni ninnu ka négocier c'est comme si an ni Faransi de bɛ ka négocier de façon indirecte. Anw dun ni Faransi ka négocier bi anw ka hɛrɛ jumɛn b'a la? An ka hɛrɛ foyi t'a la. An ka hɛrɛ foyi t'a la. Donc o y'a problème filanan ye. A problème sabanan ye jumɛn? Comment est-ce que k'an to position de force la waati min na an bɛ se ka terrorisme kɛlɛ k'a ban ka jamana yɛrɛ kan, waati min na jamana saba ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka terrorisme kɛlɛ k'a ban jamana kɔnɔna la, Burkina y'a fɔ o don na u ka communiqué la ko an ye minnu gɛn Mali la k'o de taara olu attaquer. Donc comment est-ce que mɔgɔ minnu bɛ ka Burkina attaquer, mɔgɔ minnu bɛ ka Niger attaquer, anw dun ni Burkina ni Niger bɛ ka fara ɲɔgɔn kan lakana kɔnɔna la ka baara kɛ, mɔgɔ minnu bɛ ka Burkina attaquer anw bɛ négocier ni olu ye cogo di? Olu k'u sigi anw fɛ yan u ka taa an ka partenaire attaquer Burkina, u ka taa an ka partenaire attaquer Niger. I n'a fɔ ATT ye fili min kɛ waati kɔnɔna la ni a kɛra sababu ye ka an b'a kɔlɔlɔ kɔnɔna la ani Mauritanie bilala ɲɔgɔn na ani Algérie bilala ɲɔgɔn na parce que waati dɔ kɛra la ka ATT to fanga la Ala ka hinɛ la ale ni mɔgɔ ninnu tun ye négociation kɛ trêve sugu dɔ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ se ɲɔgɔn ma o kɛra sababu ye ka jamana tɔw dimi Mali kɔrɔ parce que ko olu bɛ ka terroriste kɛlɛ anw n'o terroriste kelenw anw bɛ ka bɛnkan b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ anw tɛ se ɲɔgɔn ma donc k'u bɛ bɔ an fɛ ko ka taga tiɲɛni kɛ olu fɛ donc anw dun ni Burkina ni Niger tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo donc n'an ko k'an bɛna na négociation kɛ n'an n'u bɛnna la sisan donc u bɛna taa anw partenaires de attaquer donc en d'autres termes c'est comme si négociation bɛna kɛ sababu ye anw bɛna na sigiyɔrɔ di terroriste ma u bɛ se ka taga Burkina ni Niger attaquer cogo min na et en termes de partenariat ça c'est pas bon du tout donc ne bolo négociation ko kuma tɛ yen. Jamana saba filɛ ne ka baara min kɛ an bɛ continuer ka nin baara kɛ ni mɔgɔ min y'a dɔn a yɛrɛ ma don min na ka marifa bila n'a ye marifa bila n'a bɛ se ka segin na cogoya min na n'a sɔrɔ ni a ma crime jugu kɛ n'a bɛ juger a bɛ juger n'a sɔrɔ a tɛ juger kun b'a banna mais k'an to nin position na k'a fɔ k'an bɛ négocier c'est faire de la politique c'est faire le jeu de la France c'est faire le n t'a dɔn n bɛna jouer min yɛrɛ fɔ ne bolo nafa yɛrɛ t'a la et puis en plus mɔgɔ minnu bɛna bila an ɲɛ kɔrɔ k'an n'olu ka négocier fanga t'u la jɔyɔrɔ t'u la foyi t'u la et puis c'est des gens qui sont manipulés donc ne bolo négociation ça n'a pas de sens kun tɛ a la.